Magazine di Mali filɛbaga aw bisimila Magma Info kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni avril kalo tile 13 san 2021. An ka bi kunnafoni bɛ tali kɛ Faransi président n'o ye Emmanuel Macron a kɛlen no ka wuli ka jɔ min bolo la cogo min tɛgɛ bɛ se ka da Yad Agali kan n'o ye Bamaci ɲɛmɔgɔ ye Mali kɔrɔnfɛla la. Société CMM n'ale ka baara dɛnen no ciment ani sojɔminɛnw dilanni ma an fɛ Mali kɔnɔna a y'a ka prix ciment ci wara ta ko fɔlɔ a y'o sigi sen kan avril kalo tile 10 tɛmɛnen san 2021. Dawuda Yatara balimakɛ Abdala Yatara a ye kunnafonidilaw fara ɲɔgɔn kan arabadon avril kalo tile 7 san 2021 tɛmɛnen a y'a yira lase in kɔnɔna na k'a fɔ commissaire min ye a balimakɛ minɛ commissaire in yɛrɛ yamaralen tɛ ka ni affaire in baara kɛ. I n'a fɔ an y'a fɔ aw ye cogo min Faransi président Emmanuel Macron ale kɛlen ka wuli ka jɔ belebele boloda cogo min tɛgɛ bɛ se ka da Yad Agali kan n'o ye Bamaci jɛkulu min bɛ Mali kɔrɔyan fan fɛ n'o tɔgɔ ye JSIM o ɲɛmɔgɔ ye. K'a ladɔnniya k'a fɔ a ka ca ni san 20 ye bi nin wulikajɔ ninnu ɲɔgɔnna caman bolodara cogo min tɛgɛ bɛ se ka da nin Bamaci kofɔlen kan Mali gouvernement yɛrɛ sen yera o wulikajɔ nin caman na mais laɲini ninnu ma se ka sabati. K'a ladɔnniya k'a fɔ Faransi ka nin wulikajɔ in kɔnɔna na nin maa kofɔlen photo carila yɔrɔ caman fɛ ka tila ka numéro fɛnɛ bila ni maa min kɛra nin Bamaci kofɔlen ye fɛn o ka Faransi ladɔnniya ou bien ka Mali gouvernement ladɔnniya. Société CMM n'ale ka baara dɛnen no ciment ani sojɔminɛnw dilanni na an fɛ Mali kɔnɔna na a y'a ka prix ciment ci wara ta ko fɔlɔ a y'o sigi sen kan sibirido avril kalo tile 10 san 2021 tɛmɛnen. O hukumu kɔnɔna na ni société in yɛrɛ ɲɛmaaba n'o y'a DG El Hadj Mamadou Sek a y'a yira a ka lasew kɔnɔna na k'u ka laɲini de ye cogo min Mali bɛ se ka halala ciment a n'a halala sojɔminɛnw dilan ka nafa sɔrɔ a la yan kɔfɛmɔgɔw bɛ se ka ɲɛbɔ a fɛ cogo min ka n'a ta ka tila ka taa baara k'a la u yɛrɛ fɛ. Ni lase fɔlɔ in kɔnɔna na CMM a ye jɔnjɔn di a ka kiliyanbaw ma jɔnjɔn minnu bɛ tali kɛ trophée ci wara ani sɛbɛn kan k'u ka nin kiliyanba ninnu fo u ye danaya min ta ka da olu ka société kan. K'aw ladɔnniya k'a fɔ société CMM n'ale ka san ciment bɔta bɛ t'i jɔ tɔni 800 fo ka taa se tɔni 1,000,000 ani dɔɔni ma san kɔnɔna na ale yɛrɛ dayɛlɛla Jago Kati mara kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni san 2019 kɔnɔna ye. I n'a fɔ aw b'a kalama cogo min marsi kalo tile 8 tɛmɛnen Kati premier arrondissement commissaire n'a ka cɛdenw u ye tɛgɛ da Dawuda Yatara ni maa dɔw kan ka d'a kan ko sika kɛlen don u la k'u nɔ yera maa faga wale dɔw la. O hukumu kɔnɔna na dɔgɔkun damadɔ tɛmɛnen kɔfɛ Dawuda Yatara balimakɛ Abdala Yatara a ye kunnafonidilaw fara ɲɔgɔn kan arabadon avril kalo tile 7 san 2021 k'u ladɔnniya k'a fɔ ko commissaire min yɛrɛ bolo bɛ a balimakɛ ka affaire la o commissaire in yɛrɛ yamaruyalen tɛ ka affaire in baara kɛ. Bari a y'a yira a ka lasew kɔnɔna na k'a fɔ ko nin commissaire kofɔlen in yɛrɛ ye kasoladen bilalen de min ma juge fɔlɔ ka d'a kan a bɛ wagatinin bɔ nin commissaire kofɔlen ni maa dɔw kun minɛna k'u datugu ko sika kɛlen don u ma k'u bɛ fɛ k'u ka jamana bɔ a cogo la n'o ye ka jamana déstabiliser. Ni kunnafoni ninnu de tun b'an bolo ka da aw tulo kan a y'aw sɔgɔlen to Magazine di Mali la walasa an ka kunnafoni nataw kana fɔ aw kɔ aw ni ce aw ka kulomajɔ la.